بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Touba Misiriba jama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo, karamɔgɔw ni lamɛnnikɛlaw, ka dugawu kɛ aw ye, ka dugawu ɲini aw fɛ. Ya rabbi, an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, a k'a ka hɛrɛw dayɛlɛ an ye. Ya rabbi, a k'an kunnajiya diɲɛ ani lahara, a k'an kisi k'an tanga diɲɛ ani lahara. Ala k'an ka haminakow nɔgɔya. Ayiwa, min ni Ala ta bɛ bɛn, haminako minnu ni o b'an kɔnɔ, n'a tɛ Ala, n'a ni Ala ta tɛ bɛn, Ala k'a bɔ an kɔnɔ ka dɔ wɛrɛ bila pilasi la min ye hɛrɛ ye an ma diɲɛ ani lahara, bijahi sayyidil awwalina wal akhirin. Walahana min bɛ an bolo bi, jama seli kiro ani a fasamantiya. Fasilun, nin ye faranfasiya ye. Salatul jama'ati, jama seli, a kɔrɔ ye ka seli kɛ jama la. Sunnatun, sunna don. Muakkadatun, sunna gɛlɛn, sunna gɛlɛn gɛlɛn don anw ka mazhabi la. Dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko wajibi yɛrɛ yɛrɛ don. I y'a faamu? Dɔw yɛrɛ ko wajibi don, mais a ka sunna gankɛya, k'a fɔ sunna gɛlɛn don, o de kolo ka girin n'i ye daliluw taacogo lajɛ. O nka sunna gɛlɛn don anw ka taasira la. Wala yahsulu fadluha, jama seli fasamantiya tɛ sɔrɔ, illa bi idraki raka'atin, fo n'a kɛra ni arakan kelen sɔrɔli ye, bi sajidatayha, ka fara a sujudi fila kan. O kuma, karisa ye jama seli sɔrɔ, o bɛ se ka kɛ n'i ye arakan kelen sɔrɔ alimami nɔfɛ. O y'a dɔgɔma ye, i y'a faamu? Ma a mana dɔgɔya cogo o cogo, i ka arakan kelen sɔrɔ alimami nɔfɛ. Arakan bɛ sɔrɔ cogo di? I ka don alimami nɔfɛ yanni a ka wuli ka bɔ kunberekunminɛ la. I ka don alimami nɔfɛ, i b'a fɔ Allahu akbar ka biri ka sɔrɔ, i bɛ biri ka awa basigi k'a sɔrɔ alimami ma wuli ka bɔ kunberekunminɛ la. O tuma, i y'o arakan sɔrɔ. O tuma, hali ni o kɛra arakan laban de sa, o kɔrɔ e ye seli sɔrɔ, i ye jama seli fasamantiya sɔrɔ. Faman adrakaha, ni mɔgɔ min ye jama seli sɔrɔ, laysa lahu, a tɛ bɛn o tigilamɔgɔ ye, an yu'idaha, ale ka segin o seli kelen kan, fi jama'atin ukhra, jama wɛrɛ la. E selila jama la, hali n'a y'a sɔrɔ aw mɔgɔ fila de don, komi jama dɔgɔma a bɛ n'o fɔ ɲɛfɛ, hali n'a y'a sɔrɔ aw mɔgɔ fila dɔrɔn de selila awa ɲɔgɔn fɛ, jama seli don, o seli kelen, e ka taa segin o la tuguni jama la, walima i ni maa wɛrɛ ka jɛ tuguni k'o seli kelen seli, o haramuyalen don, o tɛ bɛn, parce que don kelen kɔnɔ, seli kelen tɛ seli siɲɛ fila. I y'a faamu? Seli kelen tɛ seli siɲɛ fila, o ye bidaa de ye. O tuma, o kama, n'i ye seli kɔni sɔrɔ jama la dɔrɔn, a banna. Hali n'a y'a sɔrɔ aw mɔgɔ fila dɔrɔn, o seli kelen, a tɛ bɛn ka segin o la bilen. Naam, ma jama seli fasamantiyaba de b'a la. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko jama seli fasama, jama n'i selila jama la, a baraji ka bon ka tɛmɛ ni kelen selila ni daraja 25. A bɛ fɔ cogo dɔ la ko daraja 27. O kuma, ni i kelen selila, ni kelen de kan ka d'i ma, baraji hakɛ min kan ka d'i ma, n'i selila jama la, a bɛ dubule ka 26 fara kan k'a kɛ 27. O kuma, an kan k'an hakili to jama seli la. Hari n'a danna ni hadisa in ma, a baraji bonya kama. O tuma n'i y'a lajɛ an ka diɲɛnatigɛ kow la, n'a fɔra ko ko dɔ bɛ yen nɔ, kɛcogo fila b'a la, n'i y'a kɛ nin kɛcogo in na, nin hakɛ in bɛ d'i ma, kelen bɛ d'i ma walima fila bɛ d'i ma. Mais kɛcogo dɔw bɛ yen nɔ, n'i y'a kɛ ten, ayiwa, exemple, n'a fɔra misaliya la ko n'i y'a kɛ nin kɛcogo in na, 10% bɛ d'i ma, i y'a faamu. Mais kɛcogo wɛrɛ bɛ yen nɔ, n'i y'a kɛ ten, exemple, 70% bɛ d'i ma walima 80% bɛ d'i ma. Aa, jɔn bɛ taa 10% ta ka 80% to yen? Jɔn bɛ 10% ta ka 80% to yen? O man ca dɛ. Ma an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛsin caman de ma. O kuma, fɛn min ye laharako ye, o kan ka gɛlɛya ka tɛmɛ diɲɛ ko kan. Laharako, o ka gɛlɛ diɲɛ ko ye dɛ. Diɲɛ ko mana kɛ cogo o cogo, i mana mɛn diɲɛ la cogo o cogo, i si hakɛnin dɔrɔn, damu fitini, n'a banna, a banna, a tɛ segin bilen. Lahara don, ayiwa, ɲɛnamaya min don, bada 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 don. Kuma an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, o ɲɛnamaya in, aa, Ala kana an ta kala fu ye, ya rabbi. Lahara ɲɛnamaya, Ala k'an ka lahara ɲɛnamaya kɛ ɲɛnamaya kunnandi ye. Allahumma amin. A ko walija, o kuma an y'a ɲininka sa, jama ye mɔgɔ joli? Jama b'a ta mɔgɔ joli? A ko wali jama'atu, jama, isnani, maa fila, fasa'idan, walima min ka ca ka tɛmɛ o kan, ka taa maa fila ka yɛlɛ ma. Hari ni aw mɔgɔ fila de selila, e ni alimami, jama seli lo, i y'a faamu, jama seli lo. Wa fasabantiya min fɔra, a bɛ sɔrɔ. Mais k'a kɛ misiri fana la, o fana y'a damana fasamantiya ye. Jama seli fasamantiya bɛ yen, et puis ka seli misiri mɔgɔw fana nɔfɛ, jama min bɛ misiri la, ka seli olu fana nɔfɛ, o fana ye a damana ta ye, i y'a faamu. O tuma n'i sera ka taa misiri la, o de ka ɲi, o de ka ɲi, fasamatiyaba b'o la. Ayiwa, darura kama n'i ma se ka misiri sɔrɔ, i jija i ka seli dɔ kɔni nɔfɛ, a ka seli jama la. Wa man salla, ni mɔgɔ min selila, wahdahu, a kelen pe, e kelen de selila, aw lam yudrik rak'atan, walima a selila jama nɔfɛ mais a ma arakan dafalen sɔrɔ, aw lam yudrik rak'atan kamilatan, walima a ma arakan dafalen sɔrɔ, ma al imami, alimami nɔfɛ, a selila jama la mais a ma arakan dafalen sɔrɔ, fa inna lahu, a bɛ bɛn o tigilama ye, an yu'idaha, ale ka segin o seli kelen kan, fi jama'atin, jama dɔ la, aw ma'a wahidin, walima a ka seli hari mɔgɔ kelen nɔfɛ, ma'muman, mais ale bɛ kɛ kɔmɔgɔ de sa. Ni kɔmɔgɔ don, o kuma ale bɛ kɛ kɔmɔgɔ de ye. E kelen de selila, ayiwa, i kelen selila, walima i selila dɔ nɔfɛ, mɔgɔ kelen, walima i selila jama la mais i ma arakan dafalen sɔrɔ, komi e taara sɔrɔ alimami bɛ, u bɛ sigili laban na, u bɛ ka tahiya kalan, walima i taara sɔrɔ, ayiwa, u bɛ sujudi la ja, o ye arakan laban ye. Bon, alimami mana salamu bila, i bɛ wuli k'i ka seli kɔntinɛ. Hari ni i tɛ haramu kabari wɛrɛ kɛ bilen dɛ, i ye haramu kabari min bɛ kɛ alimami nɔfɛ, i bɛ kɔntinɛ n'o seli ye, mais i ma jama seli fasamantiya sɔrɔ. Bon, ni Ala y'a kɛ n'i taara maa wɛrɛ ye a bɛ ka seli, walima awa, i taara sɔrɔ misirimaw bɛ ka seli, walima i taara jama dɔ sɔrɔ o bɛ ka seli o seli kelen, o tuma a bɛ bɛn i ka sigi i ka seli kan o jama in na, jama seli fasamantiya ɲini sɔrɔ, awa, jama seli fasamantiya sɔrɔli kosɔn. N'o tɛ, seli kelen tɛ seli siɲɛ fila journée kɔnɔ, o ye bidaa ye. Mais yan nɔ, sariya ye sira d'i ma, parce que o yalasa i na fasamantiyaba min fɔra jama seli la, i n'o sɔrɔ. Sariya y'a daga i ye o de kosɔn. Bon, o yɛrɛ fana, i bɛ kɛ alimami kɔma de, i tɛ kɛ alimami ye dɛ, i tɛ kɛ alimami ye dɛ. N'i kɛra alimami ye dɔrɔn, i selila ni minnu ye, u ka seli ma ɲa, i y'a faamu. I selila ni minnu ye dɔrɔn, u ka seli ma ɲa, parce que e ta in bɛ kɛ komi sisan nafila de, parce que i ye farida di kaban. O tuma nin kɔni, zahiri la, a bɛ kɛ komi nafila de. O tuma farida seliba tɛ se ka farida seli nafila selila kɔfɛ, mais nafila bɛ se ka seli farida kɔfɛ. O de kama e bɛ kɛ alimami kɔmɔgɔ de ye, i tɛ kɛ alimami ye. A tɛ kɛ alimami ye. A ko nawiyan hala kawni, ni ŋaniyaba don, a tafwida, ko di la, bizalika, ni o ye. O kuma tafwidu de ye ka ko di Ala ma. Donc yan nɔ, laɲini y'o de, a tafwidu. Sisan nin seli min filɛ, n'i bɛna seli, i b'a ko di Ala ma. O kɔrɔ ye jumɛn ye? O kɔrɔ ye jumɛn ye? E ye farida, e ye seli fɔlɔ min seli, o de ye ka farida ye. I y'o di ni farida ŋaniya de. Bon, i bɛna nin seli filanan min fana seli, i b'a fana seli ni farida ŋaniya ye. Zahiri la, nafila don dɛ, mais i bɛ ŋaniya kɛ farida ye. I b'a ŋaniya k'a fɔ Ala, n bɛna, n'a sɔrɔ seli fana don, i b'a ŋaniya, Ala, n bɛna seli fana seli, i n'a fɔ i y'a seli siɲɛ fɔlɔ la cogo min na. Bon, sisan i bɛ seli ninnu ko di Ala ma. Seli fɔlɔ, e y'a seli, a minɛna wa, a ma minɛ wa, e t'o dɔn, o ko bɛ Ala de bolo. O tuma seli filanan in fana, i bɛna ale fana min seli, a fana bɛ minɛ wa, a tɛ minɛ wa, a ko bɛɛ bɛ Ala de bolo. O tuma i bɛ ŋaniya la, i bɛ seli ninnu fila ka ko di Ala ma. O tuma seli ninnu fila ni min ye Ala diya, a k'o ta k'o kɛ i ka bi seli fana ye. Wala i bɛ di, i bɛ a seli ni o disɔn de ye. I y'a faamu? O tuma i bɛ seli in seli ni faridaya ŋaniya ye, k'a ŋaniya i kɔnɔ. O tuma Ala, seli fila in ni min y'i diya, o ta i k'o kɛ n ka bi seli fana farida ye, misaliya la. Tafwidu in kɔrɔ ye o de ye. In kanati tilka salatu, mais ni o seli in fana kɛra ghayra maghribi, n'a sɔrɔ fitiri tɛ, i ye seli min seli kelen, a bɛ bɛn i ka segin a la jama la. Fitiri ko tɛ, fitiri sen t'a la, fitiri sen t'a la. Ni kelen de ye fitiri seli, i taara sɔrɔ u bɛ ka fitiri, o fitiri kelen seli, a tɛ bɛn i ka segin a la. Mun de kosɔn? Parce que fitiri ye arakan saba ye. Bon, watiri bɛ ale la. Arakan fila, o ye shafu ye, arakan kelen, o ye watiri ye. Bon, watiri, watiri ka di Ala ye. Inna Allaha watirun yuhibbul haka watira. Watiri, watiri ka di Ala ye, n'o ye kelen ye. Ala bɛ kelen fɛ. O tuma fitiri arakan saba, arakan sabanan ye watiri de, parce que ale ye kelen de, arakan fila b'a a danna, o tuma arakan kelen b'a danna. Bon, ni e ye fitiri seli tuguni, a bɛ kɛ joli sisan? I kelen fitiri seli arakan saba, e seginna la jama la tuguni k'a seli arakan saba. O tuma arakan saba fila, o ye joli? Wɔɔrɔ. O tuma watiriya tiɲɛna. A bɛ kɛ fila fila sigiyɔrɔma saba de sisan maintenant. A bɛ kɛ fila fila sigiyɔrɔma saba de, watiriya tiɲɛna. O kama sira ma d'i ma, n'i ye fitiri seli kelen, i ka segin a la k'a seli jama la. A sabu ye o de ye. Wa kadhalika al-isha'u, a ko safo fana bɛ ten, ba'da witrin sahihin, watiri sahalen kɔfɛ. Aa, o kuma ni i ye safo seli yanni i ka watiri seli, i ye safo seli kelen yanni i ka watiri seli, n'i taara sɔrɔ, ayiwa, dɔw bɛ ka, i taara sɔrɔ dɔw bɛ ka safo seli, a bɛ bɛn i ka segin a la. Mais n'a y'a sɔrɔ e ye watiri seli, e ye safo seli, tilalen kɔ i ye shafi watiri seli, o kuma hali n'i taara sɔrɔ misiri bɛ ka safo seli, a tɛ bɛn i ka segin safo in kan bilen. Mun de kosɔn? Parce que n'i ye, n'i seginna ka safo seli, i bɛna segin ka shafi watiri de seli kura ye, parce que Ala kira ko an k'an ka seliw dafa, sufɛ seliw dafa ni watiri ye. O tuma ni e seginna ka safo seli, i bɛna watiri, shafi watiri seli kura ye de. Bon, e ye watiri fɔlɔ seli, i bɛna segin tuguni ka watiri seli. Watiri dun tɛ seli siɲɛ fila su kelen kɔnɔ. Donc a b'i n'a fɔ sisan watiri kɛra arakan fila ye. Watiriya yɛrɛ tiɲɛna fɔlɔ, watiriya bɛ tiɲɛ k'a fara tuguni. Ala kira ko watiri fila tɛ seli su kelen kɔnɔ. Bon, o de kama safo selilen kɔfɛ ani kelen kɔfɛ ka watiri seli, a tɛ bɛn i ka segin safo in kan bilen. Mais n'a y'a sɔrɔ i ma watiri seli fɔlɔ, i ma shafi watiri seli fɔlɔ, a bɛɛ bɛ i ka segin a la. Walima i kun ye shafi watiri seli, mais i tilalen kɔfɛ ka mɛn, i hakili jiginna la, e, ne yɛrɛ ka watiri ma saha. Komi misaliya la, e kun ye watiri seli, i ma salamu bila, i ɲinana, e hakili jiginna la, o y'a sɔrɔ e de y'o furancɛ mɛnna, kuma watiri in tiɲɛna. Yanni i ka segin watiri in kan, n'i taara sɔrɔ dɔw bɛ ka safo seli jama la, i bɛ se ka segin a la. Naam, o kuma a kɔrɔ ye o de ye. Bon, an ko fana an bɛ segin kɔfɛ dɔɔni. An ko n'i bɛ fɛ ka seli filanan in seli, i b'a seli ni faridaya ŋaniya ye. O tuma i bɛ sɔrɔ ka tafiyidu ŋaniya. Bon, zena o seli in kɔfɛ, n'a sabatila k'a fɔ e kun ye seli fɔlɔ min seli kelen ja, o seli yɛrɛ tiɲɛnen don. O tuma i filɛ ka seli filanan min seli, a bɛ wasa. I filɛ ka seli filanan min seli sisan, a bɛ wasa n'i y'a seli ni farida ŋaniya ye. Komi e ye seli fɔlɔ nin seli kelen, i ye arakan saba de seli misaliya la, n'a sɔrɔ seli fana don, e ye arakan saba de seli ja, mais e hakili tun bɛ jigin o la, o y'a sɔrɔ i ye salamu bila a mɛnna, walima e hakili ma jigin a la fiyewu. E hakili ma jigin a la. Bon, sisan e yɛrɛ kɔni bolo n ye seli fana seli. Bon, i taara sɔrɔ misiri la mɔgɔw bɛ ka seli fana seli, i seginna tuguni ka seli fana in seli, i y'a a seli ni farida ŋaniya ye. Bon, seli bannen de kɔsa, e hakili nana jigin a la, aa, ne ka seli fana fɔlɔ in yɛrɛ a ma ɲa, n ye arakan saba de seli. Kuma seli fana fɔlɔ in tiɲɛna. I filɛ ka min seli alimami jama la dɛ, a bɛ saha, parce que i y'a seli ni farida ŋaniya ye. Mais n'a y'a sɔrɔ i y'o kɔni seli ni nafila de ŋaniya ye sa, o kɔfɛ a nana sabati k'a fɔ seli fɔlɔ in tiɲɛnen don, i bɛ segin ka seli fana seli kura ye. O tuma seli saba, seli fana seli a na kɛ siɲɛ saba ye sa. I y'a faamu? O tuma n bɛ fɛ ka segin kɔfɛ dɔɔni ka o yɔrɔ dafa. Naam. Wa man uqimati alayhi tilka salatu, ni mɔgɔ min, wa man, mɔgɔ min, uqimati tilka salatu, n'u ye o seli in jɔ, alayhi, ale kan. O kɔrɔ ye jumɛn ye? A ye seli min seli jama la, i y'a faamu, a ye seli min seli jama la. Bon, ale nana misiri la, a nana a sɔrɔ o seli kelen ma kɛ fɔlɔ. Maintenant u ye seli jɔ, u bɛna seli, walima a nan'u sɔrɔ seli kɔnɔ. Wa huwa, k'a sɔrɔ ale ye, fil masjid, a bɛ misiri la. Fa innahu, ale, wa huwa fil masjid, k'a to misiri kɔnɔ, fa innahu, ale, la yabuda'u, a tɛ daminɛli kɛ, bitilka salati, ni o seli ye. A tɛ bɛn a ka seli kɛ u nɔfɛ, parce que ale y'a seli jama la déjà. Wala ghayriha, walima seli wɛrɛ, fardan, a kɛra farda ye wa, aw nafila, walima a kɛra nafila ye wa. Ne nana misiri la o kɔfɛ, e nana sɔrɔ u bɛ ka o seli kelen in seli, walima u ye seli in daminɛ i ɲɛna, a tɛ bɛn i ka seli in kɛ u nɔfɛ, wa a tɛ bɛn yɛrɛ fana i k'a fɔ i bɛ seli wɛrɛ seli, a kɛra nafila, a kɛra farida ye wa. O tuma i b'i sigi de fɔlɔ f'u ka tila. N'u tilala waati min na, n'i bɛ seli modɛli min kɛ, i n'o kɛ. Naam, Ala k'a faamu cogo ɲuman di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Ma jama seli kiri ale banna yan nɔ. Fasilun, keni fatan pance, salatul jama'ati, jaman salli, sunnatun muakkadatun, sunna kote ani wala yahsul fadluha, fasamantaxunta gesini, illa bi idraki rak'atin, magantati arakan bani ligeya, bi sajdataiha, kappa a sujudunun pilliya. Faman adrakaha, serebe gana jaman sallen ligi awrina kita, laysa lahu, anta dagana kenda, an yu'idaha, an sage ken sallibaniya, fi jama'atin ukhra, jamatanari ken paramunteni ken tagimara. Wal jama'atu, jama isnani, jama'an bo logoni soro hilli, fa sa'idan, mahime go ken kamma siko digana. Wa man salla wahdahu, serebe bane gana salli, aw lam yudrik rak'atan kamilatan, walima a bane ma salli me ama arakan timmante kita, ma al imami, kappa al imami nga, fa inna lahu, aw gemara, an yu'idaha, an sage ken salli agra salli bisala bane, aw gema sagai, fi jama'atin, jama'i gori, aw ma'a wahidin, walima kappa sirebane mega araw kappa hoy ina salli ato oti jaman bo logoni suro hilli ma'amuman me awñana almami hallanke ñi awñana almami hallanke antayna almami de nawiyan ŋanniyandana gani attafwida hirankinnenga bizalika tikkenga ke wura ke awo salli hilandi ke sallini awo ŋanniye awo saluku hili hinkini allay hime gana lungu allara ana kengutu na kenya ken kota fardanga. In kanat tilka salatu, ken salle gananya, ghayra al-maghrib, huturo ga hiti angara salle bi salam bane wota o gemme annan sa ga jamari me huturon pe. Wotro ntaxintari. وكذلك العشاء، وكذا العشاء ساعه ساعه قوك مغري بعد وتر صحيح ووتر صحن تهله. ومن أقيمت عليه تلك الصلاة يغنى كين سلي سيغني سربي كما سربي أن الجماعة نسلم فاسم تعون كتا كين بالي أنجلي جماعة تناري والبا اللي مسرندي كين سلي باني وكما سلي والما يرسل كسيني ناندونو، فإنه أكي لا يبدأ أن تجبني بتلك الصلاة تكين سلي أرانتا كين سلي سلي نديبته ولا غيرها والما كين سلي تنا فرضا أنيا فرضا أو نافلا والما نافلا أرانتا سلي دم بسونينا ما دام ما كنت لهنا كنا نسيك هنا كنت له يغنا كلا بري مانغا wo salle be nyana annakenya arna fa mo sirin kino ra su ko mantenga anu ra addi ma arna hamra hin su ko mantenga honi arno la garun suru ana khair kino ra duna aru lahara. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.